Ayiwa balma wo aw ni ɲantuma n bɛ foli kɛ Kayi kɔnɔ fo ka se Bamakɔ ma ka se Farafinna farajɛla bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dakan maana de kan, an bɛ hinɛ ni makari maana kan, an bɛ sabali maana kan aw ye. O tɛmɛnen bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛna aw ka maana daminɛ. Dugutigi ko sisan a y'a muso wele a ko bamanan a ko naamu a ko na. A k'e ye denmisɛnnin ye i ka ɲi i cɛ ka ɲi kosɛbɛ. N bɛ fɛ i k'an dɛmɛ baara dɔ la. N bɛ na i b'i jija k'a k'i kanu ɲɔgɔn ye. Muso bɛ se ka cɛ la jarabi, cɛ bɛna jarabi fo a ka jarabi kosɛbɛ. O la n'a jalakira n b'a laɲini k'a laɲini fo k'a lakari. Ni n y'a minɛ don o don a bɛ boli a bɛ taa k'a ka foro to n bolo. Ne k'a ka foro ka di ɲɛ fo k'a ɲɛngoya kɛ ka minɛ hali n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na tuguni. Bamanan ko o tɛ baasi ye. Ni bamanan ɲɛ bɛ n bɛ na sigilen na a bɛ tafi foni ka sigi a b'a yɛrɛ lebu yira n'a y'o daminɛ n bɛ na b'i kunkolo biri a bɛ wuli ka bɔ yen a tɛ sigi tuguni. Don dɔ n bɛ na a bɛ kori ji la. Dugutigi musonin ncinin taara ka taa ɲɛgɛn da Kongo a ko maa bɛ yan koyi maa bɛ yan galo. Dugutigi muso ye da Kongo ka don. N bɛ na bolila ka bɔ kɛnɛma a ko ne ba a ko maa min b'i natɔ ye o ka di i taatɔ i bɛ yafa n ma ne fa. Ne ye muso fɔ ne filɛ ne ye maa jolimago de ye kabi Ala ka n da ma hɛrɛ ye ma hɛrɛ sɔrɔ abada. Dugutigi muso de ye ne ba de ye. Muso de nana i ka taa ma a ko bɔnɛra dɛ mun y'i ba kɛ n ye n b'i wolo wa wali mun se k'i wolo wa. Ne ye denmisɛnnin ncinin ne bugɔra ka di dugutigi ma ne tɛ dugutigi fɛ. Dugutigi ye cɛkɔrɔba jahili de ye fɛn min tɛ cɛ a la tuguni o maa bɛ ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin dɔw ma wa. N bɛ na i ka di n ye koyi e kanu bɛ n na. Ne bɛ sɔn an bɛ boli ka taa ka bɔ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa san kana se n bɛ na i kanu bɛ n na dɛ. N bɛ na ni ɲɛji bɔra a ko dugutigi muso ma k'i bɛ yafa n ma Ala ye i bɛ yafa n ma kira ye. A ko ye ne ba de ye a ko kana ba ko kuma fɛ nin fɔ n ye. A ko walahi ne ba de ye ni ne tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ma ye. Dugutigi muso dimina a taara dugutigi bɔra dugutigi k'a ma ko a ko bamanan k'i ma fɛrɛ a ma yɔrɔ a jarabira dɛ surukakɛ ni jarabirila yɔrɔ. Bamanan ko a ma jarabi. A ko n'a tun ma jarabi la n k'a sɔrɔ k'a malo ni n ko n b'a gɛn maaw b'a fɔ n bɛ ka sebaaya de yira a la o tɛ ko kɛta ye dɛ. I tɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ. An bɛ min kɛ ne bɛna n sa e la sisan ko n bɛ taa dugu la n b'a yɛrɛ wele ko n bɛna taa dugu la. O la i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n'a ma ye e ka so kɔnɔ e ka y'a ka so kɔnɔ. O la ni ne nana waati min na i ye dugutigi muso de ye bɛɛ ka bonya b'i kan e sɔn tɛ dɔn koyi surukakɛ min nalen don o de sɔn bɛna dɔn. O la a ye sɛnɛ min na an b'a kɛ a ka kaba ni tiga ni ɲɔ a bɛɛ bɛ k'an ta ye n'o tɛ sɔrɔcogo t'u bolo fɛn na abada. Dugutigi filɛ k'a furumuso su ka fara maa wɛrɛ kan ko ale muso k'o laɲini fo ka jarabi ale muso la o bolo fɛn nɔfɛ. Jaa ko caman tɛmɛna koyi. Ne karisa tɛ nin kɛ o de ye tiɲɛ ye maa tɛ se ka nin kɛ maa tɛ sɔn nin ma n balimakɛ nkalon b'i da dɛ. Kojugu dan ye saya ye buna adamaden y'a maa ɲɔgɔn fa kojugu banna koyi. O dɔw tile ma bɛ da a bɛ k'i miiri a ko Alahu Akibaru a bɛ dugutigi wele ko ne fa walima baba a bɛ dugutigi bonya a bɛ baara kɛ fo k'a dama tɛmɛ. O wulada fɛ dugutigi muso taara dugukɔrɔ dɔ ɲini k'o fa k'o kɛ najini ye ka n'o sigi n bɛ na kɔrɔ a ko n bɛ na n ye sɛ faga i ye dɛ sɛ filɛ dumuni kɛ k'i fa. N bɛ na ye o dumuni ta ka na n'a ye dugutigi bɔra a ko ne fa dugutigi a ko ne ba ye dumuni di a k'an ka dumuni kɛ dɛ. O ma diya dugutigi tulo la abada. O dɔw tile ma dugutigi musonin ncinin min bɛ ka n bɛ na laɲini o fana maloyara.
nga dugutigi ko ne ni dalen no suruga ke ni nga furo de ka ana furo ko fe fo nga furo ka lebu kaga ka ni ke wati mina bun arama de mi ni mina na ni ke walela ibe ka tigi tayde e ka horonya tse ka fi etuni o kera do mina mbena shupe dugutigi na ni sarala ko andene atiye denga ni manye koyi ako ne bina taa dugula su na ntena bi ntena shini ngene lo ngere mina ya ga ijanto dula ibi to ki hakili to yoro bela jelena nye du kalfaida ndana ko kalfa di alama alanya ba bela da dugutigi na muso benedo dugutigi na muso benedo dugutigi na muso tɛgɛ ni ɲɔgɔn ma dugutigi ye sɛki ta ka bɔ k'a ka fali tɛgɛ min na a ko n bɛ taa si kɛrɛfɛ duguni min na n terikɛ bi ni ala sɔnna ma n bɛ taa n bɛ tile damadɔ kɛ o don tilema n bɛ na dalen bɛ a ka so kɔnɔ dugu tilara dugutigi musoninncinin wulila ka pɛnpɛlu siri ani sutiyani gɛlɛ ka na se surukakɛnin dalen ma n'o ye n bɛn da ye a ɲɛ da n bɛn na ka dilan kan aya bulu ma mbe na la ka mono mbe na fora ka wuli akay gbe ni manyuma akonne banana do dudri muso ni jini do mbe na wallahi mbe na iko ka dinyesa mbe na ka ma ko sabali de ba sabali koy de ibde de ne fade dudri nyami me don to ye o kani boto ye abada mbi de ala kama kabi ala kane da ne ma here nyela abada ma here soro abada me ala deli ala kan ni nyakambe ayo fo wati mi dugutigi muso ko he iti to ka tiɲɛ fiya cɛkɔrɔba in filɛ nin ye tan dɛ cɛ tɛ koyi muso ko fa de b'a la don min ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin ye k'i bɛ ne di ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba ma a dakɔnɔji bɛɛ binnen don ne ka mun fɔ dugutigi ye e de ka di ne ye ko ka di ne ye n bɛ na dɛ fɛn ne b'a fɛ e ni ne ka boli di n bɛ na k'a ma a ko sabali jaa ka ni dugutigi ma taa yɔrɔ la koyi a ye nkalon de tigɛ ko a bɛna fɛɛrɛ kɛ ko ka taa dugu la jaa dugutigi taara da terikɛ ka so kɔnɔ dugutigi kɛlen ka t'i da a terikɛ ka so kɔnɔ n bɛ na donne k'i da n'a muso natɔ don dugutigi bɔra k'u bɛlɛ dugutigi taara quartier cɛ bɛɛ wele a ko kamalenninw ma a ye wuli dɔ ka jɛlɛ ta dɔ ka bisi ta surukakɛnin min bɛ n ka dugu la n'a tɔgɔ ye ko n bɛ da a bɛ ka bin muso kan a bɛ ka muso lamuruti n ye n yɛrɛ kɛ dugutagala de ye dugu cɛmisɛn bɛɛ wulila bere bɛ dɔw bolo jele bɛ dɔw bolo tama bɛ dɔw bolo muru bɛ dɔw bolo o nana kɛ ka n bɛ da ka da fa tewu jelikɛ kelen bɛ o bilar'u ɲɛ ka na o bilar'u ɲɛ o ko maa kana donna an ka tuloma da an b'u lamɛn u y'u tuloma jɔ u tulo bɛ dugutigi muso mankan na a ko n bɛ da i kanu bɛ na ne de b'a fɛ ne ni e ka kanu n bɛ na e m'a fɔ i bɛ ne fɛ tile kelen ne bɛ n kɔnɔ jɛya n bɛ na e kɔnɔ finen don ne n bɛ na jarabi t'a ka ɲuto maale e kanu de bɛ na ne furulen bɛ dugutigi ma n tɛ dugutigi fɛ bi n t'a fɛ sini n bɛ na an ka boli an ka taa ko n bɛ na i kanu bɛ na kɛrɛma maa bɛɛ tulo bɛ nin kuma la dugutigi jɔlen ja tigɛra fo k'a maloya a y'a kun biri dugutigi ko kamalenninw ma a ye don a k'a faga a k'a kun ci a bɛna muso lamuruti jelikɛ kelen bɛ jama la ko a ko dugutigi kamalen tɛ bugati neni an ye kuma mɛn koyi an b'a fɔ sa an y'a ye an y'a mɛn dugutigi nin kamalen tɛ ko dugukɛla ye a bɛ k'a fɔ i muso ma ko ɲani m'a dontɔ o kana bɔtɔ ye e muso de bɛ ka cɛnin in laɲini nin t'i muso nɔfɛ dɛ o fɔra waati min muso nin sinna ka boli ten a bɛna bin na wɔɔrɔ den ka n bɛ na ka da talo ka bɔ k'i bi dugutigi ko m'a fɔ aw m'a fɔ k'a tɛ ka bin a kan a ma muso la muruti nin a bɛna muso faga a y'a minɛ bɛɛ y'i jɔ dugutigi y'a ka kuma bɛɛ fɔ ka ban maa si ma kuma n bɛ na bɔra k'i jɔ a ko dugutigi a ko naamu a ko ne bɛ yafa ɲini i fɛ ne ye ko min kɛ ni kojugu don ko kɛ ta tɛ ni ne ni bugɔli ka kan ne bugɔ ni ni faali ka kan ne faga dɛ ne fa de y'i ye dugutigi ko n'i fa ye ɲɛ i t'a fɔ k'i bɛ ne muso kanu ayiwa n balimaw an bɛ bi mana bila yan
aw minnu bɛ ka ne sɛgɛn amala mali mun jarala mɛ fɔlɔbaw ka janfa sugu dɔ tun bɛ kɛ tan i bɛ taa yɔrɔ la u bɛ muso de ɲɛɲini k'o k'i kan k'i nɛgɛ k'i ka dalu sɔrɔ k'i kɔrɔbɔ ka sɔrɔ k'i sen fila cɛ ka b'i kɔrɔ. Ala k'an kisi muso jugu tɔɔrɔ ma, ala k'an kisi baara jugu tɔɔrɔ ma. N bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan. Ni n donna maa min gasi la min yafa ɲini fɛ n b'a fɔ sa ala ka an bɛɛ sini.